Salamu alaikum. Bi an bɛ na an ka sokɔnɔna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛna daminɛ ni tabali sanfɛ labɛnni ye. Ne ka taa n ka tobili ni n ka baara tɔw kɛ, ne b'a toujours ka sokɔnɔna minɛnw labɛn fɔlɔ. U bɛ hakilina tigɛ baara tɔw la. Ne y'a tabali labɛn walima n'i y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ dumuni kɛ dugumana de fana na, i b'i ka napɛrɛnw fɛsɛ dugumana la. Ayiwa kɛtasaw bɛɛ lajɛlen bila ka sɔrɔ k'a tigɛ ci tɔw la. An ɲɛ tɛ, n bɛ sɔrɔ ka na n ko suranji fiyɛ n ka yɔrɔw la ka yɔrɔ bɛɛ suma ja. O wagati kɔnɔna la nin ye kunnafoni ye ka da o kulo kan. Nin ye tɔn de ye min dabɔlen don muso jagokɛlaw kama ani muso minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye. Ni mɔgɔ min bɛ kunnafoni caman nɔfɛ, i bɛ se ka nimoro in kɔri. A dabɔlen don musow kama nka n balimakɛ fana bɛ se ka don a la. Ale wari bɛ taa ta 2,100,000 ka taa bila fo 10,000,000 ɲɔgɔnna na. Ayiwa, o fɔlen kɔfɛ aw ye, u bɛ se ka nimoro la kelen kɔri walasa ka kunnafoni caman caman sɔrɔ a ko la. An ye sɔrɔ sira dɔ ka na an ka bilakako ye labɛn. Sɔgɔmada ne y'a k'an yɛrɛ ka buru dilan ni alikama ye kɔni n'o ye pain complet ye. An yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ farine in filɛ nin ye a maɲi a ma kosɛbɛ dɛ. O de la alikama gɛnɛgɛnɛ o ka ɲi a ma kosɛbɛ ka tɛmɛ o kan n'a bɛ f'o ma ko pain complet. An bɛ alikama ta an b'a fiyɛ ka sɔrɔ ka taa a si. Ale tɛ ko ka sɔrɔ ka taa si dɛ, i b'a fiyɛ ka sɔrɔ ka taa si. O kɛlen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɛ fɛnw k'a la. Fununnan kɔrɔba ɲɛ filanin k'a la ka kɔgɔ dɔ k'a la, foromazi den 2 ani beurre fana o kɔrɔba ɲɛ 1 ɲɔgɔnna n'o kɛra la. O y'a kɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen ye dɛ. N ye fununnan caya walasa k'a funu joona de. N bɛ sɔrɔ ka na ji k'a la. Ji 50 mililitres ɲɔgɔnna n'o de fara n ta in kan. An bɛ sɔrɔ sisan ka n'a tɔn ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛ. An yɛrɛ b'a kalama cogo min na buru de don. Ale kɔni an b'a pitigi kosɛbɛ. An b'a don ɲɔgɔn na, an b'a gosi yɛrɛ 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 de f'a ka taa ɲɔgɔn minɛ wagati min na ka ɲɛ. N'i y'a dɔn k'a fɔ ko i ka ji fana jara i bolo, i bɛ se ka farine dɔ fara a kan walasa a ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ka ɲɛ. Aw ɲɛ tɛ, n'an ka buru pitigila ka ɲɛ, an bɛ sɔrɔ ka datugu ka to la ka funu miniti 20-25 ɲɔgɔnna. Komi ne ye n ka fununnan in caya, a fununi ka teli kosɛbɛ. An b'a datugu o la k'a bila kɛrɛfɛ. Aw ɲɛ tɛ, an ka buru fununa sisan ka ɲɛ nka mun kɛlen don ka kuran tigɛ anw na koyi. An tɛna an ka baara dabila o kama. An bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka na an ka buru fununen ta k'a bɔ ɲɔgɔn na. N bɛna n'a ci jiko 4 o bɛ bɛn buru 4 de ma. N'a y'i ja i bɛ se k'a caya ka tɛmɛ o fana kan. A bɛ min magoɲɛ de b'i ye. Komi n y'a fɔ aw ye cogo min na, buru complet o ka ɲi a ma koyi. Wa n'i yɛrɛ y'a dilan so n'a bɛ gu dɔ di ka buru ma o ka di koyi kuma ni kuma kɔni ne bɛ to ka nin kɛ. N bɛ sɔrɔ ka na farine ta ka étaler ka sɔrɔ ka na n ka buru ta k'a kurukuru nin cogoya in na. Aw yɛrɛ ɲɛ tɛ video in bɛ kuma n'a yɛrɛ nin ye buru kuru cogoya dɔ ye. N b'a bɛɛ kɛ tantɔ nin cogoya kelen in na. Buru kɔni ale bɛ dilan furu de la. An ye bɛɛ kɛ ka furu bila a kɔnɔ ka kalaya. O wagati kɔnɔna la an bɛ na an ka buru ta k'a bila an ka pilaki kɔnɔna la n'o bɛ don furu kɔnɔna la. N bɛ sɔrɔ ka a to yen nɔ a ka funu miniti 10 miniti 15 ɲɔgɔnna. A tɔ ka funu ka tasuma datugu ni fɛn dɔ ye. N'a fununa ka ɲɛ an bɛ sɔrɔ sisan ka na an ka muru ta k'a ni ci ka fasini bɔ a la. A bɛ depend e fɛ ka fasini bɔ i ka buru la. Aw ɲɛ tɛ nin bɛɛ y'a kɛ cogoyanin dɔ ye. N bɛ sɔrɔ ka n'a don furu la miniti 20 miniti 25 ɲɔgɔnna fo ka taa an ka buru donni ka ɲɛ cogo min na. Aw yɛrɛ ɲɛ tɛ an ka buru la a kalamani kalamani nin ka di ne ka mɔgɔw ye sa. Aw ɲɛ tɛ nka buru kɔgɔ tɛ caya dɛ, ni n ka kɔgɔ cayara dɔɔnin nka kana ka buru kɔgɔ caya i n'a fɔ n ta caya cogo min na dɛ. An ka buru bɛɛ kɛra ka ɲɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka baara tɔw ye. Libitɔ minnu y'o labɛn sisan nɔ, nanaye dɔ n'o sanango k'o jɛ n bɛn'o kɛ n ka barada kɔnɔ. An ye étoile ani cannelle n bɛn'o k'a la. Nin ka di kosɛbɛ dɛ, nin ka di sɔgɔmada fɛ la kojugu.
Liptonden fila fana bɛ sɔrɔ o kɛ walima n'a ka di i bɛ se ka kinbiriba fana kɛ k'a n bɛ sɔrɔ ka na jikalaman kɛ a sanfɛ ka to yen nɔ ka ni o ye fo k'a ɲɛ an b'a datugu k'a bila kɛrɛfɛ. An ye sɔrɔ sisan nɔ ka na an ka daraka tɔ ni sɛfan de ye. Ne bɛna n ka sɛfan in kɛ sur le plat de. N bɛ beurre dɔ kɛ n ka kɔnɔna la ka sɔrɔ ka na n ka sɛfan ci ka kɛ a la. N ma beurre in caya kojugu dɛ. N'i b'a kɛ tantɔ i b'i ka tasuma bila fe dɔrɔn sa ka na poyi poyi ka k'i kan. An bɛ tasuma bila fe du yɛrɛ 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 de la. A bɛ gilan o la a fɛrɛ ma fo k'a ɲɛ ka sɔrɔ i ma tuluba kɛ i ka la fana. Sɔrɔ ka na kɔgɔlen dɔ funfun a sanfɛ ayiwa an kɔni b'a to kɔni a bɛɛ ka gilan ka ɲɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ ka kɛ jijilama ye o de ka di mɔgɔ dɔw fana ye. An ye sɔrɔ ka na o de ka mugu de funfun n ka sɛfan sanfɛ ka tomati di namalo in tigɛ k'u kɛ ka u ayiwa an ka daraka sigira dɛ sokɔnɔna mɔgɔw kɔntanna kosɛbɛ kosɛbɛ ni nin daraka in ye kɔkɛ yɛrɛ kɔntanna yɛrɛ de ayiwa ne sɔrɔ ka na bɛɛ ta a kunna o kɛlen kɔfɛ an bɛna taa kilelafana ko ɲɛɲini ne ka bi kilelafana an ye maninkaw fɛ yen bi dɛ n bɛna na n ka mangari mondial min dilan ka kɛ n ka tigɛdɛgɛ la ni k'i ka tigɛdɛgɛ la kɔni a bɛ diya ye diyagoya bɛnɛ funteni susu ani muskadi ni an ka episiw fana ye coriander curry herbe de province ani curcuma o de bɛ n bolo n bɛ n'olu kelen kelenna bɛɛ kɛ n ka kolon kɔnɔna la nin ka mélange d'épices ye n bɛ min kɛ n ka farafin dumuni caman na n bɛ kɔgɔ k'a la lu ni poivre noir n b'o fana kɛ a la n bɛ sɔrɔ ka na susu dɔgɔn ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛ o susulen kɔfɛ n bɛn'o ta k'o bila minɛn dɔ kɔnɔna la ka sɔrɔ ka na n ka nafɛn kɛnɛw k'a la sisan a b'a kɛ ne ka tobili daminɛ ne bɛ n ka nafɛn bɛɛ netɔye k'a bila n bolokɔrɔ n b'a bɛɛ labɛn kɔmusa n bɛ teliya n ka baara fɛ ɲɛma kɔni lawuli ni tantɔ n b'o fana sanango k'olu bɛɛ jɛ k'olu kɛ n ka kolon kɔnɔna la ni an ka forontobanni fana ye n bɛn'o den 2 kɛ a la foronto kɔni n'a ka di ye a ka falen kosɛbɛ i bɛ se ka dɔ fara i ka foronto hakɛya kan ani jabakurunin 2 n bɛ sɔrɔ ka n'o fara a kan ka nin susu ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n ko nin mélange ka dumuni na n ko kabako ye don sa ne nin tora ka nɛgɛ tilelafanaw la kɔni ya e dudenw b'o ɲininkali ko mama i ka nin sekɛrɛ ye jumɛn de ye bi an ye sɔrɔ ka na n ka episiw kɛ a la ka n'o susu ɲɔgɔn ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛ an b'o fana ta sisan nɔ k'o bila kɛrɛfɛ komi n y'a fɔ ye cogo min na ne bɛ n ka nin fɛnmisɛnninw bɛɛ labɛn ka a bila yen nɔ komusa n bɛ sɔrɔ ka n ka daga sigi n cɛ bɛ se ka to ka nin caman yɛrɛ kɛ ka bila i bolo kɔrɔ a bɛ teli i ka baara la nin ye jɛgɛ wusu de ye jɛgɛ wusu dɔɔnin n b'o kɛ n ka kolon kɔnɔna na k'o susu o fana ka di kosɛbɛ kosɛbɛ tigɛdɛgɛ nin ye ji fana ye n bɛna n ka ji fana ta mɔsɔn min kɛ ɲɔgɔn na k'o fana sin n cɛ bɛ se ka caya ka tɛmɛ hali ni yɛrɛ kan walasa a kana timiya kojugu ne man ta in caya ka dama tɛmɛ o kɛra ka ɲɛ an bɛna an ka tigɛdɛgɛ dilan ni kami de ye kami den kelen de tantɔ n'i ye n ka kami ta ka tigɛ tigɛ ka ɲɛ tɔ ye ka ɲɛ n bɛ sɔrɔ ka na n ka kami jiran tulu la kami filɛ nin ye ale mɔ man di dɛ an bɛ pere ka koro ka ni jiran fɔlɔ o bɛ dɔ fara a timiya kan ni n ka daga se tomati naani n b'o ta k'o kɛ n ka barama kɔnɔna la n ye tulu dɔ kɛ n ka barama la ka sɔrɔ ka tomati naani k'a la o b'a to tomati fila bɛ bɔ a la facilement a bɛ kɛ tomati de ye n bolo tantɔ o de bɛ na an ka tigɛdɛgɛ ɲɛ kosɛbɛ ne kɔni bɛ n ka tigɛdɛgɛ dilan tantɔ de dɛ ne bɛ n ta kɛ cogo min na n bɛ k'o de yira u la wa n'i y'a kɛ fana tɛ nimisa fiyewu n bɛ n ka tomati ta k'a cɔn ka lɔgɔti kɔrɔba ɲɛ fila n b'o fara a kan ka sɔrɔ k'a kɛ tulu la ka n'a mélanger an ka mangadi min n'an y'a dilan n bɛ n'o k'a la sisan nɔ ale bɛ ja kɛ an ka dumuni na ani an ka je fana cicilen n b'olu kɛ a la k'a to yen nɔ a n'o ka jiran kosɛbɛ kɔgɔ dɔɔnin n b'o fana fara a kan n bɛ sɔrɔ k'a to yen n'o ka jiran kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛ an ka daga bɛ ka jiran n ka sɛ n'o ye n ka kami ye n y'o min jiran n bɛ na o fara a kan i kan a bɛ bilen kosɛbɛ ka taa fɛ nin ye n ka tigɛdɛgɛ ye n bɛ na o nɔɔni ne bɛ n ka tigɛdɛgɛ nɔɔni tantɔ de tigɛdɛgɛ ne b'a nɔɔni tantɔ de n bɛ fouet de kɛ ka sɔrɔ ka ji k'a la dɔɔnin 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 dɔɔnin
fo ka taa a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na ka ɲɛ. Jigitigi kelen n'o de kɛ n ka tigɛdɛgɛ la n kɛtɔla ka a bɔ ɲɔgɔn na. An b'a kɛ dɔɔni dɔɔni walasa a kana na kuru an bolo. O kɛlen kɔfɛ n bɛ n ka tigɛdɛgɛ sɛnsɛn de k'a kɛ n ka daga la. O y'a sɔrɔ n ka daga yɛrɛ ɲɛ tɛ a bilenba don nin wagati in kɔnɔna la. N bɛ sɔrɔ ka na n ka tigɛdɛgɛ sɛnsɛn ka k'a la. I bɛ ka tigɛdɛgɛ sɛnsɛn toujours avant k'i kɛ n'a la. Parce que n'i m'a sɛnsɛn cɛncɛn bɛ se ka k'a la, buruburu bɛ se ka kɛ a la. On sait jamais an t'a dilan yɔrɔ la. Donc kuma bɛɛ an kan k'a sɛnsɛn de. Sɛnsɛnni ko fila ye n'a ka ɲi i bɛ se k'o bɛɛ kɛ a la. N bɛ sɔrɔ ka na n ka lemurumu k'a la, supɔmu ni karɔti ani n ka jɛgɛ wusu min n'i y'o susu ani n ka mandi dɔɔni fana n b'o fana k'a la tuguni ka sɔrɔ ka to n'a ka tobi. Woso n b'olu k'a la f'a laban wagati la komi o mɔ ka di. N bɛ na min kɛ ka n ka tigɛdɛgɛ accompagner bi o ye fini de ye n'o ye funu ye. An b'o de kɛ ka n ka tigɛdɛgɛ accompagner. N bɛ n ka fini ko k'a jɛ ka sunɔgɔ ka ɲɛ. N bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka n'a bila tigɛdɛgɛ sanfɛ a n'o ka wusu ni ɲɔgɔn ye. N'i bɛ siran a fila sigili la ɲɔgɔn kan i bɛ se ka fini fin a dan ma. Nka komi ne ka barama yɛrɛ kɛlen don a kama de ne y'a bɛɛ k'a sanfɛ. An ka fini finko kelen kɛ miniti 25 kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka jigiti kilancɛ de kɛ a la. N'i bɛ sanji kana caya i bolo fana fini na i bɛ ji k'a la dɔɔni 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 fo ka taa a ka taa ɲɔgɔn minɛ wagati min na a ka lamini ka ɲɛ. Jigiti kilancɛ n'o de kɛ a la a bɔko fɔlɔ la. N bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka n'a yɛlɛma n ka yen tin kɔnɔna la k'a bila a ka fin tuguni. I bɛ hakili to a la dɛ barisa tigɛdɛgɛ fana bɛ funu de. A finna tuguni miniti 25 kɔfɛ tuguni jigiti kilancɛ wɛrɛ n bɛna o de kɛ n ka fini sanfɛla la tuguni. O yɛrɛ ɲɛ tɛ a fununa yɛrɛ yɛrɛ de. Donc n b'a kɛ dɔɔni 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 walasa a kana na bɔ. O wagati de la komi nin ye finiko laban ye n bɛ na n ka gan kɛ a la. Ni gan susu ka ɲɛ ka sɔrɔ ka n y'a tigɛ tigɛ ka sɔrɔ ka susu de o b'a mɔ ja. N bɛ sɔrɔ ka na n ka fini kɛ o sanfɛ. O wagati kɔnɔna la n bɛ na n ka tigɛdɛgɛ vérifier. Légumes minnu mɔnna n bɛ na olu ta ka bɔ i n'a fɔ karɔti ni supɔmu ani woso ninnu komi n y'o k'a la laban wagati la n b'olu ta ka bɔ a la. N bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka na n ka fini bila n ka tigɛdɛgɛ sanfɛ a ka finko laban kɛ. O ɲɛ tɛ a finna o la miniti 25 kɔnɔna la wa gan fana mɔnna. Ni gan bilenna tuma min na olu b'a fɔ ko gan mɔnna. N ka gan fana mɔnna ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O ɲɛ tɛ o nkɔnɔ kɔnɔ tɛ ka na tuguni dɛ. Tigɛdɛgɛ fana mɔnna sisan o ɲɛ tɛ n ye ɲɛzɛn dɔ kɛ a la n ka tigɛdɛgɛ kamima a n'a fini nin diyara ne ka denbaya mɔgɔw ye bi sa. Ni nin video in diyar'i ye i bɛ se ka partager i ka statut sanfɛla la. I b'a like ka commenter ka partager i b'i abonner walasa ka fɛn caman wɛrɛ ye aw kan bɛn o la. Inshallah.